Cɛ o cɛ ye bɛnkan ta u fɛ kungo kɔnɔ, i ka nafolo, i muso, i den, u bɛɛ y'u ka jɔn ye. N'u nana, n'u taara ni muso 15 ye, n'u y'o bila, u bɛna 15 minɛ. Laban yɛrɛ la, u bɛ taa cɛ de bɔ a ka so kɔnɔ ka don a muso kan. O ye jaga ye. O ye jaga ye. N'an cɛw ye marifa ta, ni marifa t'an bolo, an bɛ muru ta ka tugu nɔfɛ. N'o t'an bolo, an bɛ tama ta. N'o t'an bolo, an bɛ bere ta. N'o t'an bolo, an b'an ka ɲɔ susu kolonkalan ta ka taa an cɛw nɔfɛ. Sago fila tɛ diɲɛ na, kelen de bɛ yen. Anw jɛlen don an ni kɔ, anw t'an cɛw janfa. Ne tɔgɔ ye Tata Tangara. N bɛ Betura la bi, mɛ ne ye Sɔmadu ka di. Ayiwa Tata, an b'a ye k'a fɔ ko Betura la, fɛn min ye gɛlɛya caman talen don ka yan sɛgɛrɛ. Gɛlɛya min kɔnɔna la, an y'a ye k'a fɔ ko aw yɛrɛ furucɛw ka wulikajɔ fanga ka bon a la kosɛbɛ. N'i ko furucɛ, i ko a muso. Cɛ mana gɛlɛya sɔrɔ, muso fana bɛ a sɔrɔ. I bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ɲɛna nin waati in na, degun min b'aw kan nɔ Betura la wa? Awuzubilayi mina shaitan lajin. Bisimilahi rahmani rahim. An b'an sinsin Ala kira Mamadu tɔgɔ barikama ye. N bɛ se ka caman fɔ. N'i ye dɔɔnin fɔ, o y'a dɔgɔyalen ye. Ɲinɛ anw sa saba de an bɛ kɛlɛ la. Terroriste bɛ n'an ka dugu la. U bɛ n'an ka malo jeni. U bɛ taa ni masinw ye, u bɛ taa ni motow ye. An tɛ se ka sɛnɛ kɛ. Kɔlɔn sigilen don sɛnɛ de kama yan. Anw cɛw y'o ɲɛmada ye, u kumana ɲɔgɔn fɛ. Anw tɛ kɛlɛ fɛ, anw bɛ yɛrɛ ɲini de la. Kɛlɛ de ye jumɛn ye? Sɛnɛkɛla ta n'a tɛ kɛlɛ ye dɛ. Anw ye balo ɲinibaw de, anw ye yɛrɛ ɲinibaw de. An y'u deli, an ka bɛn. Anw bɛɛ de ye maliyɛn ye. An bɛ fa la, an bɛ ba la. Hakili jugutigi, Ala ka ɲuman d'olu ma. Ɲuman bɛ min na, Ala ka dɔ fara a kan. U ma sɔn. Siɲɛ joli karamɔgɔ Hayidara bɛ mɔgɔw bɔ Bamakɔ ka na Betura la yan. An bɛ taa kungo kɔnɔ mɔgɔw fɛ yen. Hayidara ko kɛlɛ man ɲi Mali la. Anw de bɛ fa la, anw de bɛ ba la. Nafolo o nafolo bɔra, karamɔgɔ y'a bɔ. U ka taa kuma terroriste fɛ kungo kɔnɔ. U nana yan. Mɛ dɔrɔmɛ kelen, kami kɛlɛ daminɛna ka se bi ma. Fangada tɛ yen min y'a di anw cɛw ma ko nin ye kisɛ ye. Fangada tɛ yen min y'a di anw musow ma ko a y'a cɛw dɛmɛ. An bɛ karamɔgɔ Hayidara fo, an b'a waleɲuman dɔn. A ma duuru di anw ma. Ne b'a la ka kuma. Ne tɔgɔ ye Tata Tangara, n bɛ Betura la bi. Mɛ Hayidara ye fɛn d'an ma min ka bon ni wari ye, a ka bon ni sanu. Bali a ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Wa Ala ye tiɲɛ dɛmɛ. Cɛ minnu tora kɛlɛ in na, u dakan don. Su caman bɛ kaburudo la, donso su tɛ. Su baden bɛ yen. Den bangeyɔrɔ la, a bɛ to yen. O ye donso ya, o ye muguda ya, o ye sɔrɔdasiw ya. Sɔrɔdasi cɛ joli tora kɛlɛ in na? Donso cɛ joli tora a la? An ko faso de. Anw de bɛ taa ɲɛ sa kɛlɛ in na, anw tɛ segin. Anw t'an cɛw janfa, an t'an baw janfa, an t'a faw janfa. Anw baw n'an faw de y'an d'an cɛw ma. Wa n'u sala yɔrɔ min, an bɛ toli. U tɛ sa ka anw to dɛ. N'an cɛw ye marifa ta, ni marifa t'an bolo, an bɛ muru ta ka tugu nɔfɛ. N'o t'an bolo, an bɛ tama ta. N'o t'an bolo, an bɛ bere ta. N'o t'an bolo, an b'an ka ɲɔ susu kolonkalan ta ka taa an cɛw nɔfɛ. Sago fila tɛ diɲɛ na, kelen de bɛ yen. Anw jɛlen don an ni kɔ. Anw cɛw bɛ taa kɛlɛ kɛ, u ma kisɛ di anw ma. Anw cɛw bɛ taa, ni terroriste nana, bɛɛ bɛ boli ka don dugu kɔnɔ. N'i y'a ye k'i bɛ bɔ kungo kɔnɔ ka don dugu kɔnɔ, cɛ dɔw de bɛ kungo kɔnɔ. N'o tɛ, mun b'u koli ka don dugu kɔnɔ yan? N ko dɔw de bɛ dugu kɔnɔ. N'u ye mugu ci, u bɛ boli ka don dugu kɔnɔ. Anw cɛw bɛ bɔ. Mɛ ni donso cɛ kelen moto ta, n'a k'a bɛ taa Besɛngɛ, olu sigilen bɛ, u b'a f'u ɲɛ. Besɛngɛ ye dugu de ye ou bien? Besɛngɛ ye dugu de ye. N'a k'a bɛ taa Besisi, u b'a f'u ɲɛ. N'a k'a bɛ taa Kanasago, u b'a f'u ɲɛ. Donso wɔlɔ yɛrɛ de kɛra kungo ye anw cɛw n'an denw n'an faw bolo. Mɛ Mali t'a den ɲuman fɛ. Anw bi, anw ma dugu si ci, anw ma taa bɛ dugu foyi kan. Anw ka kɛlɛ bɛ kɛ sifɔn de la. Sifɔn ye fila sigiyɔrɔ ya. Ko terroriste olu sigiyɔrɔ don wa? Anw ka foro don. U bɛ na n'u ka misiw ye ka marifa de d'u ka dulokiba jukɔrɔ. U bɛna misiw de jɛ n'o marifa ye. Anw bɛ bange kuma ma, anw ma marifa ye misijɛla bolo dɛ, bere de b'u bolo. Misijɛla de bɛna jɔ, n'i ko a ka misi bɔ, a t'a bɔ. Foro la wa? Foro la, marifa de b'a bolo. Ne b'a la ka kuma, diɲɛ de b'a mɛn. Ni ne ye nkalon tigɛ, ne ye n fa malo, ne ye n ba malo, wa ne bɛ saya fɛ ni malo ye. N'i ye ne sigilen ye bi, saya ɲɛsiranya tɛ, malo ɲɛsiranya don. Fura tɛ saya la. N bɛna fɛn min fɔ maliyɛnw ye k'a faamu, donso ka wɔlɔ a donkun de ye fɛn damani ye. Saya tɛ, fura tɛ saya la. Dɔgɔtɔrɔ bɛ sa. Wɔlɔ donkun de, n kana malo k'an fa. An ka wɔlɔ de donkun bɛ ten. Donsofini. I y'a mɛn, wɔlɔ donkun de y'o ye. Saya ɲɛ fura tɛ dɛ, malo sura. Wa a b'an ka cɛw cɛ la, a ma malo k'a fa. Saya fura t'anw bolo, malo fura anw b'o de ɲini. N'i ye san 100 kɛ i bɛ sa, n'i ye tile 1 kɛ i bɛ sa. O tuma n'an y'o don, an bɛ malo de fura ɲini o la. N'o tɛ saya tɛ, o fura tɛ maa bolo. Anw donna k'a bɛɛ la. Kɛlɛ balo bɛ bɔ kɛlɛden na. Marifatigi cɛ joli n'a bɔra a taara ɲɔgɔn sɔrɔ, kisɛ min b'e bolo e b'a dɔn, min bɛ ne bolo ne b'a dɔn. N t'a la kɛ, o y'a tigɛ ko ɲuman ye. Kisɛ b'a la ka bɔ kungo kɔnɔ, ni min si b'a la ka n'o fa dugu kɔnɔ. Marifatigi dama bɛ ɲɔgɔn na. An kɔni jɛlen don, an ko an faso, an t'o de labila. Sara tɛ anw ye Mali bɛɛ. Anw ka jabaga jɔlen, a yɛrɛw ɲɛ b'a la, e bɛ se k'o sɛbɛntiya. Anw ka maliforo, n'i ko an ka taa, an bɛ taa yiri la. Wa diɲɛmaa minnu ye ne dɔn, ne bangena sɛnɛ na, wa ne b'o sɛnɛ kelen na yan. Ne faso mɔgɔ n'u l'a mɛn, olu b'a dɔn tiɲɛ ye. Ne bɛ ɲɔgɔn yan min, ni ne ni n cɛ bi yan, olu b'a dɔn. Ye ko ye fɔ ko ban. Foro bɛ ne bolo, jaba foro bɛ ne bolo, malo foro bɛ ne bolo. Wa anw sigilen don kan. An tɛ taa bin maa ka dugu kan, an tɛ taa maa tɔɲɛ, wa donso tɛ bin walimuso kan. U ti maa fa. Donso k'u faso, an bɛ sa o de nɔfɛ. Wa an kɔni bɛ taa sa fo don min ka segin, ayi, o tɛ hɔrɔn danbe ye. Waati dɔ tun kɛra, an tun ye jaga ko kuma mɛn yan yɔrɔ la foroko la. Ko ni sɛnɛ kɛra fo ka jaga bɔ. Jaga fasuguya ka ca, ne bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna wa? Awɔ, ne bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ. Terroristew dɛmɛbaw, u bɛ taa jaga minɛ olu de bolo, u b'a di. Wa sisan yɛrɛ bɔ kuma kelen tɛ jaga la bilen. Ni gɛlɛya y'u minɛ, n'i ye jaga di san kɔnɔ, u bɛ jaga minɛ siɲɛ 3. Mɛ fɔlɔ a daminɛ kuma, anw y'a mun fɛ ko jaga ko siɲɛ 1 san kɔnɔ, sisan siɲɛ 3, siɲɛ 4, hakɛ yɛrɛ t'a la. Wa u bɛ musow jaga bɔ. Muso jaga? Awɔ. Cɛ o cɛ ye bɛnkan tɔw fɛ kungo kɔnɔ, i ka nafolo, i muso, i den, u bɛɛ y'u ka jɔn ye. N'u nana, n'u taara ni muso 15 ye, n'u y'o bila, u bɛna 15 minɛ. Laban yɛrɛ la, u bɛ taa cɛ de bɔ a ka so kɔnɔ ka don a muso kan. O ye jaga ye? O ye jaga ye. N'i ye bɛnkan kɔni tun ɲɛ ka ban, i ka du o, i ka nafolo, i muso, i den o, bɛɛ ye jaga ye. I y'o yɔrɔ faamu wa? Ou bien i m'a faamu ka ɲɛ? Donc o b'a yira hali den minnu fana bɛ yen nɔ, u bɛ se ka den ninnu fana don jadisiya fɛn la, olu mago b'u la wa? O denw yɛrɛ ye jadisiw ye. Balidenw ye jadisiw ye mun na? Ne tɛ nkalon tigɛ. Ne de ye n tɛgɛ ja karamɔgɔ Hayidara ye, n ko n tɛ nkalon tigɛ, n tɛ sonyɛli kɛ, n tɛ jɛnɛya kɛ. Diɲɛ de tulo bɛ ne kan na. Jamana in bɛɛ, kabi n nana jamana na, n bolo kɔrɔtalen bɛ, n ma n kun suli wali cɛ ye. N b'i cɛ filɛ ko nege b'e la. N cɛ a n'a jɛɲɔgɔn, ɲɛ b'olu de la. Parce que la walidenw u bɛ ne fɛ yan, ne ka kan k'u mara. U y'u baw bila k'u faw bila. I yɛrɛ ɲɛ b'o la, u tɛ fɔli bɔ. Ni jama in bɛɛ la, ni nin den tɛ, ne den tɛ yan. Ne fana denw de bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la, dɔw b'u cɛw fɛ yen. Anw ye Samadugukaw de ye. Kɛlɛ y'anw sɔrɔ, wa anw tɛ boli dɛ. An bɛɛ de ye maliyɛn den ye. Ayiwa, e ye muso ye par exemple, ni welekan b'e bolo ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma, cogo min na aw cɛw bɛ se ka dɛmɛ walasa fɛn min ye jadisi ko ye, a daga ka ta ka bɔ aw da la, k'a daga ta ka bɔ jamana yɛrɛ da la, a welekan a bɛ se ka kɛ jumɛn ye? Ne bɛ Hasimu fo, n b'a waleɲuman dɔn, n bɛ n ka donsow fo. Hasimu ka wuli a k'anw cɛw dɛmɛ. Maliyɛn den ɲuman bɛɛ ka wuli k'anw cɛw dɛmɛ. Anw cɛw sɛgɛnna dɛ. E ɲɛ b'anw si cogo la yan, e ɲɛ b'anw tilen cogo la tan. Dɔw de y'u ka du bila ka n'u sigi. Ni anw cɛw n'an denw bɔra k'u bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la, dugulamɔgɔw b'u sigi ko donso natɔla filɛ nin ye. N bɛna misaliya kelen d'i ma. Farabugu datugulen filɛ. Hasimu ka wuli a k'an lajɛ, a k'a kɔ filanan. Tenitigi minnu b'a kɔfɛ, a bɛɛ ti ɲuman ye. Donso bɛɛ ti ɲuman ye. Population bɛɛ ti ɲuman ye. A juguman ka ca dɛ. Ni tenitigi bɛɛ ɲuman ye, donso bɛɛ ɲuman ye, population bɛɛ ɲuman ye, kɛlɛ ti bise. San ma sɔrɔ kɛlɛ banna. Farabugu, kɔngɔ b'u la, minɛn b'u la, dɛsɛ b'u la. Hali ni muso jiginna, safunɛ tɛ sɔrɔ ka den ka fini ko. Anw de bɛ bala, anw de bɛ fala. Olu de ye marifa ta ko faso, anw de y'a ta. N tɛ se ka ɲin'u kɔ. Degun b'u kan. Ko pɔn bɛ dilan. N'u ma donsow far'u kan, pɔn tɛ se ka dilan. Terroriste u ti kungo kɔnɔ dɛ, u bɛ dugu kɔnɔ. Bali nafolo de b'a la ka d'u ma. Fo Hasimu de k'o filɛ. Ni donsow wulila o nɔfɛ, u bɛ taa mun fɔ? K'u y'an ka mɔgɔw tɔɲɛ. Hasimu k'a kɔ filɛ. Hasimu kelen tɛ se bilen dɛ, a ka cɛdenw ka fara a kan. Ale bɛ palo kɔnɔ. Anw ye weleda caman kɛ, Hasimu ma anw jaabi. E ɲɛ bɛ ni jama in bɛɛ la, anw bɛ taa jaba de bɔn, ka ganforo bɔn, ka balo ɲini na, ka kisɛ ɲini na. Ni Ala dɛmɛ tɛ, a ma nɔgɔn dɛ. Ka cɛw dɛmɛ n'o ye. Wa cɛw tɛ se ka se foro la dɛ. Donsomusow, cɛw tɛ se ka se foro la dɛ. Ni denmisɛnnin min ko i bɛ taa foro la, n'u k'u b'an ka maliforo sɛnɛ, dɔw bɛ t'u da kungo kɔnɔ, olu bɛ mugu kɛ. Wa dugu kɔnɔ mɔgɔw b'u wele, wa donsow ka foro bɛ sɛnɛ bi dɛ. Donso foro ye jumɛn ye? Donso foro tɛ maa foro ye wa? Donso foro ye maa foro de. Mɛ o de bɛ fɔ. Hasimu k'a kɔ filɛ an cɛw la, ne bɛ min f'u ɲɛ, Farabugu datugulen don. An si tɛ hɛrɛ la, mɛ anw ka fisa ni Farabugu ye. N bɛ Farabugukaw fo, n b'u waleɲuman dɔn. Farabugu muso 100 i b'a jɔ, a mana kɛ cogo o cogo, hadamaden ɲuman bɛ dugu o dugu la, juguman b'a la. U ye gɛlɛya k'u dan sɔgɔ k'u ni kɔ. Kɔngɔ man ɲi dɛ. Kɔngɔ bɛ maa kɛ k'i cɛ janfa, a b'a kɛ k'i den janfa. Mɛ Farabugukaw m'u cɛw janfa, u m'u denw janfa. Ka dɔgɔfirikaw fo. Donso den cɛ n'a muso bɛ diɲɛ yɔrɔ, n b'a bɛɛ lajɛlen fo. N ka weleda b'a bɛɛ ɲɛ. An bɛɛ bɛ bala, an bɛ fala. Aw minnu nana bi, ko an bɛna aw lajɛ an ka degun kɔnɔ. Aw natɔla, jugu de ye weleli kɛ. U taara bɔn bila aw ɲɛ sira la. Maa kelen ni tora. Mɛ o ti kojugu ye. Ala de y'a da a ka to yan. Dencɛnin sara diɲɛ yɔrɔ dɔ, o y'i sa yɔrɔ ye. N bɛ dugawu don k'a ka mɔn ɲɛ. Ala k'a limaniya k'u la. A y'an kɔ minɛ, Ala k'a nɔgɔya. An bɛ taa sɔrɔ min na, Ala k'a nɔgɔya. Ala ka yen fisaya ni yan ye. Ne bɛ min fɔ donso ɲɛ, an ka bɛn kelen ma. Aw natɔla, aw y'aw fɔ ko bɔmu wulila ni aw ye. Anw y'an ka cɛ dɔw labɔ, u taatɔ la, u tilala ka t'u da olu ɲɛ, u ye mugu k'a kɛra wa a ma kɛ. E bɛ se k'o sɛbɛntiya dɛ. Mɛ a bɛ min? Labɛn kɛra B3 la. Ka tila bɔmu wulila yɔrɔ min na, anw ka mɔɔ bɛna fabɛli kɛ ka taa yen. U tilala ka t'u da anw ka cɛdenw ɲɛ. Ka tila ka t'u da ko ni aw bɛ segin ko a b'u sɔrɔ yen. Olu kumana, Ala ma kuma. Olu kumana, kira ma kuma. Anw bɛ Ala kɔ, anw bɛ kira kɔ. Ala dɛmɛ de bɛ anw kan yan. Ani Usumani Serifu Madani Hayidara, n'an baw n'an faw. Anw bi yan o de la. Wa anw bɛ sa de. Hasimu k'a kɔ filɛ anw na, anw t'a janfa. Fasoden jugu, Ala k'u ta tiɲɛ, Ala k'u halaki, Ala k'u seko ban, k'u dɔnko ban. K'u sigi u sen fila sabara kɔnɔ, ka pɔnpi genge a la. Dɔgɔfiri musow sɛgɛnna, Farabugu musow sɛgɛnna. An ɲɛ b'an na dɛ. An kɔni, an bɛ fasoden ɲuman bɛɛ fo. Kuma lasurunya la, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Hakili jugu bɛ minnu na, Ala k'a kɛ ɲuman ye. Ɲuman bɛ minnu na, Ala ka dɔ fara a kan. N'i sara don o don, y'i sa don ye. I mana sa don o don, Sayɔrɔ ti ma na dɛ, Ala de ye nin di la. A bi bɔ don min, i ba min y'i bange, a y'i kalifa a ma, a m'a bɔ don f'o ɲɛ dɛ. Kuma tɛ se e ma, a m'a f'i fa ɲɛ dɛ, kuma tɛ se e ma. Donc sayɔrɔ ti ma na. I sala yɔrɔ o yɔrɔ, i ka sa hɔrɔnya kan, i ka sa tiɲɛ kan. An b'o de kɔ. N'o tɛ saya in, a y'o ta anw b'an fɔ ka na, caman sala an fɛ. Wa anw b'a dɔn sedu su don. Mais ni saya kɛla donso la, fo an b'a ye u bɛ yɛlɛ ka don ɲɔgɔn kan ka bɔ. N'a fɔra anw ka, e yɛrɛ bɛ se k'o sebandiya. Mɔgɔ banna anw fɛ, e ye jɔn ye anw fɛ yan? E ye jɔn ye? K'a nana ko Ala ka hinɛ. Mais anw ma hinɛ an yɛrɛ la, anw ma jɔ an yɛrɛ la. Caman ma fɔ barikama de fɔ la. B3 B3, anw ka cɛden ti maa 50 bɔ B3 kɔnɔ yan. Mais anw ka ca ni maa 1 000 000. Ne bɛ min fɔ la, o y'an baw ye. Anw baw ka sɔli ka wuli ma kɛ fu ye. Jarakɛ k'i la k'a bɛ sa sinsanfa ye. Jara den kelen. Wa ne bɛ n ka cɛdenw fo, n b'u wale ɲuman dɔn. U y'u baw bila k'u faw bila ka na nɔrɔ ne furukɛ la. Walahi, u bɛ sa yɔrɔ o yɔrɔ, ne bɛ toli ye. N bɛ saya ta, n m'u janfa. Walahi, ne bɛ saya ta. Denmisɛnninw ni cɛkɔrɔba ninnu, n bɛ taa lahara, n t'u janfa. Wa maa min t'u fɛ, n t'o fɛ. Diɲɛ maa o maa, n'i y'i tɛgɛ den kelen kɔrɔta, yanni n'u musow k'u tɛgɛ kɔrɔta, n'u baw, ne bɛ n ta tan kɔrɔta. E nana yan, ni ne ma fiyɛ n den tɛ, e b'a dɔn. Wa a bɛɛ ye ne den ye. Ala de ye ne k'u ba ye, Ala de ye ne k'u muso, Ala de ye ne k'u denw ye. U bɛɛ ye ne ta ye, jama bɛɛ ye ne ta ye. A cɛman n'a musoman, a bɛɛ ye ne ta ye. Wa n bɛ segin u kɔ. Ɔ, ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan.